الله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. أصول ثلاثة page 138. المرتبة الثانية تعريف لا إله تعريف الإيمان. المرتبة الثانية الإيمان، وهو 70 شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye alamisa su ye, hijiriya 1443, shaharu zulqada, min ye hijira san kalo 11 na. Bi su in ye o filanan de jate min n'an y'a sɔrɔ Saudiya ka jate la, bi su in ye a filanan de. Miladi nasaraw ka jate 2022 san kalo 6 na, bi su in ye o fana filanan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajaku, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ Sheikh Islam Muhammadu Ibn Abdul Wahhab a ka kitabu kɔnɔ, Sarahu Salasatul Usul. Al-martabatu saniya ta'rifu al-iman. A ko silamɛya marataba filanan ko ka limaniya dɔn. Limana yɛrɛ jumɛn ye fɔlɔ? Limaniya ka dɔn. Al-martabatu saniyatu al-imanu huwa 70 subata, فعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء صوبة من الإيمان. فالإيمان أعم من الإسلام. N'u ko limaniya, ale labɔnnen don ka tɛmɛ silamɛya kan. فكل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمن. Mumini bɛɛ silama, mais silama bɛɛ tɛ mumini ye. فالإيمان أعم من جهة نفسه. Limaniya a yɛrɛ fɛ, limina yɛrɛ la fɛn labɔnnen de don. وأخص من جهة أهله. Mais limaniya dunkew, limaniya kɛrɛkɛrɛnnen de o yɔrɔ la. Maana n'u ko limaniya yɛrɛ, silamɛya donna a kɔnɔ, a fɛrɛlen don o la. N'u ko limaniya a yɛrɛ la, a fɛrɛlen don, mais a ka mɔgɔw fana, u kɛrɛkɛrɛlen de don. Mɔgɔ minnu ye muminiw fana ye, u kɛrɛkɛrɛlen don ka bɔ silamɛw tɔw cɛ la. والإيمان في لغة تصديق. Luga, n'u ko limaniya, a kɔrɔ de ye tiɲɛtigiya, ka da fɛn na ka tiɲɛtigiya. قال تعالى على لسان إخوة يوسف. Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, Yusufu ka balimaw nɛn kan: وما أنت بمؤمن لنا أي بمصدق لنا. U ko fa ma e tɛ da aw na. Donc luga la, n'u ko limaniya, o ye de ka da fɛn na, a tasdiq, ka da fɛn na. وأما الإيمان في الشرع، mais sariya la, n'u ko limaniya، فهو كما فسره أهل السنة والجماعة. Limaniya bɛ kɛ sariya la komi أهل السنة والجماعة y'a tafsiri cogo min: قول باللسان, ka kuma ni nɛn ye k'a fɔ, واعتقاد بالقلب, ani ka siri i dusukun na. Wa amalu bil jawarihi, ani ka baara kɛ n'a ye ni sufɛw ye. Yajidu bi ta'ati, a bɛ jidi ni bato ye. O yanqusu bil mashiati, a bɛ nagasi ni ye Ala sɔsɔ. Wa huwa bihaja tafsir yakunu haqiqati shar'iyya. Ni limaniya ni tafsiri ka limaniya bɛ kɛ sariya ka haqiqa yɛrɛ. Li'anna li haqa'iqu salas, parce que haqiqaw saba de don. Haqiqatu lughawiyya, u b'a fɔ ko lugatigiw bolo haqiqa, wa haqiqatu shar'iyyatu, ani sariya ka haqiqa, wa haqiqatu urufiyatu, ani laada haqiqa. Haqiqaw ye nin saba de. Fa tafsiru liman bihaja tafsir, ni ye limaniya tafsiri nin tafsiri la, wa huwa haqiqatu shar'iyyatu, limaniya haqiqa yɛrɛ nin de sariya la. Fal iman naqlu fal imanu naqlu min al ma'ani al lughawi ila ma'ani shar'i. Limaniya ka ta ka bɔ lugha maana la ka taa a bila sariya maana kan. Fal imanu qawlu bil lisan, limaniya de kuma ni nɛn ye, la budda min an nutuqi wal itirafu bil lisan. A tɛ ɲa n'u ko i bɛ kɛ mumini de ye, a tɛ ɲa i ka kuma ni limaniya, i ka kuma ni i nɛn ye, ka kuma n'a ye ni nɛn ye. Wa itiqadu bil qalbi, i dusukun fana k'a siri. La budda min an yakuna ma yantiqu bihi bil lisanihi mu'taqidan lahu bi qalbihi. Fo a ka kɛ i bɛ min fɔ ni nɛn ye, a k'a sɔrɔ a bɛ dusukun fana kɔnɔ, dusukun fana dara la. Wa illa kana misl imanil munafiqina alladhina yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. N'i ka limaniya ma kɛ o cogo la, min bɛ i nɛn kan a ka kɛ i dusukun kɔnɔ, n'i ka limaniya ma kɛ o cogo la dɔrɔn, i ka limaniya bɛ kɛ komi munafakiw ka limaniya. Munafakiw ye limaniya fɔ u nɛn kan min tɛ u dusukun kɔnɔ. Wala yakfi alqawlu bil lisan wal i'tiqadu bil qalbi, bal la budda bil amali, la budda min al amal bil jawarihi aida. Awa tuguni limaniya kuma n'i y'a fɔ ni nɛn ye, i dalen b'a la i dusukun kɔnɔ, fo a ka sɔrɔ sufɛw fana u ka baara de kɛ, sufɛw fana ka baara de kɛ tuguni. La budda min ada'il fara'idi, ni e ko ye mumini ye, e ye limaniya kuma fɔ ni nɛn ye, a b'i dusukun kɔnɔ, fo i ka baara fana de kɛ ni sufɛw ye, fo i ka faradaw di dɛ. Wa tajannubul muharramat, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi haramu kow fana ma. Fa yafal ta'ati wa yatajannab al muharramat, fɛn minnu ye batow ye, i ka batow kɛ, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi haramuw ma. Kullu haja min al iman, nin bɛɛ tɔgɔ de ye ko limaniya. Wa huwa bihaja ta'rif yashmal dinu kullahu. Limaniya, n'i ye limaniya dɔn nin cogo la, limaniya bɛ diina bɛɛ ta, diina bɛɛ de bɛ don limaniya kɔnɔ. Lakin hajihi ta'atu wa shara'ilu kasira, min bato minnu filɛ nin ye, ani sariya caman min filɛ, minha ma huwa juz'un min haqiqati al-iman lil iman, a dɔw ye limaniya yɛrɛ haqiqa de. Bato ninnu sariya caman min bɛ yen, a dɔw ye limaniya haqiqa dɔ de ye, limaniya tɛ ɲɛ a kɔ. Wa minha ma huwa mukammilatu lil iman, a dɔw bɛ yen olu bɛ limaniya dafa de. N'u b'u bolo i ka limaniya dafalen don, n'u t'i bolo mumini ye dɛ, mais i ka limaniya nagasilen don. Komi u bɛna faranfasiya. Wal imanu lahu arkanu wa lahu shu'ab, limaniya jɔnsenw b'a la, awa tigɛ tigɛw b'a la fana, sigiyɔrɔma sigiyɔrɔmaw b'a la, jɔnsenw b'a la, sigiyɔrɔma sigiyɔrɔmaw de b'a ye fana. Wa qad bayyanaha an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisayni, ciden y'o bangan ye hadisa fila kɔnɔ. Bayyana arkanil iman fi hadisi Jibril, ciden ye limaniya jɔsenw a y'olu bange Jibrila ka hadisa kɔnɔ. 6, al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Limaniya jɔsen ye nin wɔɔrɔ de. O bangera Jibrila ka hadisa kɔnɔ. O bayyana shu'abul iman fi hadisi al-iman bidun wa sabuna su'bata. Ciden ye limaniya tigɛ tigɛw fana ko limaniya jɔyɔrɔ jɔyɔrɔw a sigiyɔrɔmaw sigiyɔrɔmaw a y'o funu bange hadisa kɔnɔ, hadisa min ni ciden ko ko limaniya ko bidun wa sabuna, ko 70 ani kɔ, o sigiyɔrɔma sigiyɔrɔma de bɛ limaniya la. Bɛɛ bɛna faranfasiya saraku kɔnɔ. 70 bidun, n'u ko bidun a y'a ta 3 ka taa 9, bidun y'a ta 3 ka taa 9. N'u ko bidiatu asara a y'a ta 13 ka taa 19. Mais ya a ko bidun wa sabun maana 73 ou bien 75 ou bien 77 ou bien 79. Bidun bɛ ninnu de kɔnɔ ka taa. Wa haja yati insha Allah. Sarahubaga in fana ko a ko nin bɛ na ni Ala sɔnna ninnu faranfasiya bɛ na. Wal iman wal islam, limaniya ani silamiya ija jukira jami'a sara likulli wahidi ma'ana. Limaniya fule ani silamiya n'u y'u fara ɲɔgɔn kan, u farala ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ ou bien u farala ɲɔgɔn kan hadisa kelen kɔnɔ, a kelen kelen n'a ka damana maana de don. Misali la u fule ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jibrila ka hadisa la, mali iman wa mali islam. U faralen ɲɔgɔn kan Jibrila ka hadisa la, ciden y'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. A ye limaniya tawsiri, a ye limaniya sarahu ka tawsiri ni kɔnɔna baaraw ye, a ye silamɛya tawsiri ni kɛnɛma baaraw ye. Tuma min a y'a ɲininka mali iman, a ko al imanu an tumina billahi wa mala an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Ciden ye limaniya a y'a tawsiri ninnu de la kɔnɔna baaraw, baara minnu bɛ kɛ dusukun kɔnɔ. A ko mali islam, ciden y'o jaabi al islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah wa tuqimu sala wa tuti jaka wa tasumu ramadan wa tahujju al bayt man istata ilayhi sabila. A ye silamɛya tawsiri sarahu ni silamɛya jɔnsen bangalenw ye. O ye de n'u farala ɲɔgɔn kan aya kɔnɔ. Bon, silamɛya yɛrɛ ni limaniya yala ko kelenw don ou bien ko kelenw tɛ? Dɔnnikɛbaaw ka ɲɔgɔn fɔnko b'a la. Dɔnnikɛbaaw dɔ ko limaniya ni silamɛya ko kelenw tɛ. Minnu ye nin fɔ u y'u ka dalila kɛ wa qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walamma walakin qulu aslamuna walakin lamma yadkhulu al-iman fi qulubikum. A bɛ aya ninnu kɔrɔsi, a k'u nacogo kɔrɔsi, min nacogo man ɲi a ka tile dɛ. Wa qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamuna walamma yadkhulu al-iman fi qulubikum. Nin y'a yira silamɛya ni limaniya tɛ kelen ye. Nin aya kɔnɔ Ala ko burusumɔgɔw nana ciden ma, u ko ciden ma aw limaniyara, an kɛra mumini ye. Ala ko ciden ma ayi, a f'u ye aw ma limaniya dɛ, a y'a fɔ dɔrɔn k'aw silamɛyara. A kana fɔ k'aw ye muminiw ye dɛ, a y'a fɔ k'aw ye silamɛw ye. Parce que limaniya a bɛna don aw dusukun kɔnɔ sɔɔni, mais a ma don fɔlɔ. A bɛna don, mais a ma don fɔlɔ. Ni aya y'a yira n na ko limaniya ani silamɛya tɛ kelen ye. Bon, aya wɛrɛ bɛ yen. Wa akhrajna man kana fiha min almu'minina wa ma wajadna fama wajadna fiha ghayra baiti min almuslimina. Minnu ko ko limaniya ni silamɛya ye kelen ye, olu y'u ka delila kɛ ni aya fana ye. An y'a dɔn ko minnu ko ko kelenw tɛ, u y'u ka delila kɛ, u y'u ka aya fɔ. Minnu ko limaniya ni silamɛya ko kelenw de don, u y'u ka delila kɛ nin aya de ye. Ko Ala ko kuranna kɔnɔ ko ɛwa Lutu ka dugu in kɔnɔ muminu minnu bɛ yen, ne y'u labɔ, mais n ma du si sɔrɔ dugu in kɔnɔ, du min ye silama du ye, ni Lutu ka du in tɛ. Wa ko limaniya ni silamɛya u bɛ filɛ k'a fɔ du kelen ni mɔgɔ kelen ka mɔgɔw de ma. Ko donc nin y'a yira ko limaniya ni silamɛya bɛɛ de ye kelen ye. Mais minnu ko limaniya ni silamɛya tɛ kelen ye, i ye nin yɔrɔ jaabi. U ko ni Ala ko ko muminu minnu bɛ dugu in kɔnɔ, ni Ala y'u labɔ, mais dugu in kɔnɔ du suma sero, dugu in kɔnɔ du min ye silama du ye, ni du kelen tɛ, ko Ala ye kɔɔriya kɛ ka taa Lutu ka muso in de ma. Jahiru silama de don, mais a kɔnɔ mumini tɛ. Ko la Ala ye kɔɔriya kɛ ka taa Lutu ka muso in de ma. Muminu o ye Lutu ni mɔgɔ minnu limana n'a ye. Ala ye silamɛya ko min fɔ ko du kelen dɔ sɔrɔla ye silama dun, laɲini ye a ka muso in de. A ka jahiru silama de tun don, mais a kɔnɔ la mumini tun tɛ. Ko kɔɔriya laɲini ye nin yɔrɔ de. N'a ko fama wajadna fiha khayra baitin min almuslimina, ko kɔɔriya kɛra ka taa a ka muso in de ma. Lutu ka muso tun ye silama de ye, mais mumini tun tɛ. Donc nin y'a yira limaniya ani silamɛya ko kelenw tɛ. Wa iza zukira minhuman wahadahu faqati dagala fil akhara. Mais ni limaniya dɔrɔn de fɔra yɔrɔ la, silamɛya ma fara kan, ou bien silamɛya dɔrɔn de fɔra yɔrɔ la, limaniya ma fara kan, o kɛra, a kɛra aya ye, a kɛra hadisa ye, dɔ in bɛ don dɔ in na. Ni limaniya dɔrɔn de fɔra, silamɛya dɔnna kɔnɔ. Ni silamɛya dɔrɔn de fɔra, limaniya dɔnna kɔnɔ. Fa iza zukira jami'an fusira al-islam bil amali jahira wa hiya arkan al-islam al-khamsa, wa fusira al-iman bil amali al-batina wa hiya al-arkanu sitta. Mais ni limaniya ni silamɛya n'u fila bɛɛ farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen na, aya kɔnɔ ou bien hadisa kɔnɔ, min ye silamɛya bɛ tafsiri ni baara bangalenw ye, kɛnɛma baaraw silamɛya bɛ tafsiri ni o ye, min ye silamɛya jɔsen duuru ye, silamɛya kɔrɔ bɛ kɛ olu de ye. Limaniya bɛ tafsiri ni kɔnɔna baaraw ye, min ye limaniya jɔsen wɔɔrɔ ye, limaniya bɛ tafsiri ni o ye. Wa muhalluha alqalbu, awa limaniya yɔrɔ dusukun kɔnɔna de don, limaniya bɛ dusukun de kɔnɔ. Wala budda min istimaiha fil muslimi, a ko mɛ kaari tɛ labudda fo silama u fila bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan i la. Labudda an yakuna musliman mumina, fo hadamaden silama, fo i ka kɛ silama de ye, i ka kɛ mumini ye. Yuqimu arkan al-islam, i ka silamɛya ka jɔnsenw jɔ, wa yuqimu arkan al-iman, i ka limaniya fana ka jɔnsenw jɔ. La budda min istimaiha, fo ka fara ɲɔgɔn kan i la dɛ, i ka silamɛya jɔnsenw di, i ka limaniya jɔnsenw di. Qala sallallahu alaihi wasallam, ciden ko kisi ni nɛɛma b'a kan, al-imanu bid'un wa sab'una su'bata, ko limaniya ko 70 ani kɔ tige de ye limaniya. Limaniya tige tigɛlen don ka taa 70 ni kɔ. An y'a fɔ cogo min, an ko bidiw y'a ta 3 ka taa 9. Bidun wa sittuna su'aba, bidun wa sabuna su'aba, aw bidun wa sittuna su'bata. Hadisa ko ko limaniya ye tige, a tige tigɛlen don ka taa 70 ni kɔ, ou bien a tige tigɛlen don ka taa 60 ni kɔ. Iriwayatani, nin ye iriwaye fila de n'u nana hadisa in na. Iriwaye dɔ ko 70 ni kɔ tigɛ, iriwaye dɔ ko ko limaniya tigɛ tigɛlen don ka taa 60 ni kɔ. Qawluhu bidun, albidun, bidun ye mun ye? Huwa ma bayna salasat ila tis'a, bidun y'a ta 3 ka taa 9. Fa iza qila bid'atan asara, n'u ko bid'atan asara tan kɔ, wa huwa ma bayna salasa salasu asara salasatu asara ila tis'atu asara, o b'a ta ka taa 13 ka taa 19. Wa iza qila bid'u faqat, mais n'u ko bid'u dɔrɔn, fa huwa ma bayna salasatu ila tis'a, o ye de ka taa 3 ka taa 9. Qawlu su'batu, su'batu hiya alqiti'atu min shay, N'u ko suguba, suguba ye de ni fɛn tigɛ, n'i ye fɛn tigɛ, fɛn tigɛ, n'i ye fɛn tigɛ tigɛ, a tigɛ tigɛli, o de tɔgɔ ye ko suguba. Ayi anna al arkana bid'a wa sab'una qit'atan aw juz'a. Ko limaniya ko a tigɛ tigɛlen de don ka taa tigɛ tigɛ 70 ni kɔ, ou bien 60 ni kɔ, ou bien sigiyɔrɔma 70 ni kɔ, ou bien 60 ni kɔ. Qawluhu alaha, n'a ko min b'a bɛɛ sanfɛ, nin 70 ani ko tigɛ tigɛ, ou bien nin 60 ni kɔ tigɛ tigɛ, min b'a bɛɛ sanfɛ, min b'a bɛɛ sanfɛ, ayi ala hadihi su'uba. Ni sigiyɔrɔma minnu filɛ nin ye, nin bɛ nin sigiyɔrɔma bɛɛ sanfɛ, sigiyɔrɔma 70 ni kɔ, ou bien sigiyɔrɔma 60 ni kɔ, min b'a bɛɛ sanfɛ, qawlu la ilaha illallah. La ilaha illallah kuma de b'a bɛɛ sanfɛ. Maana tawhidi ni lumaniya tigɛ tigɛlen don ka taa 70 ni kɔ, 60 ni kɔ, tawhidi de y'a bɛɛ ɲɛma ye fɔlɔ. Tawhidi de b'a bɛɛ ɲɛ, tawhidi de b'a bɛɛ sanfɛ. La ilaha illallah. Fahiya arasul islam wa arasul iman. La ilaha illallah tawhidi kuma, ale de silamɛya yɛrɛ kunkolo ye, ale de limaniya yɛrɛ kunkolo ye. Wa hiya urukunul awwal, ale yɛrɛ de ye jɔnsen fɔlɔ yɛrɛ ye. Wa hiya madqalu din, diina yɛrɛ donyɔrɔ ye ale de ye fɔlɔ. La ilaha illallah diina yɛrɛ donyɔrɔ, i bɛ don ni diina ye ni ale yɛrɛ de ye fɔlɔ. Qawluhu adinaha ay aghiraha wa aqallaha. N'a ko adinaha, adinaha kɔrɔ ye mun ye? Maana nin tigɛ tigɛ ninnu u laban, u bɛ min ka dɔgɔ n'u bɛɛ ye, u laban u bɛ min ka dɔgɔ ni tigɛ tigɛ ninnu bɛɛ ye. Qawluhu imatatul aja ani tariqi, ko ka tɔɔrɔli fɛn bɔ sira la. Ay ijalatul aja ani tariqil masluk, mɔgɔw bɛ don ni sira min ni ka tɛmɛ ni sira min ye ka tɔɔrɔ fɛn bɔ a la. Wali aja kullu ma yuji nas, aja kɔrɔ ye mun ye? Fɛn o fɛn bɛ hadamadenw tɔɔrɔ. Min sawti, ŋɔni, kɔrɔ ŋɔni ye sa, aw hajar, u bɛ fara, aw kajaruwaat, u bɛ fɛn ɲugutɔw, aw mukhalafati, u bɛ fɛn minnu ye sɔsɔli fɛnw dɔn. Kullu ma yuji nas fi tariqihim, aja kɔni kɔrɔ yɛrɛ fɛn o fɛn bɛ hadamadenw tɔɔrɔ u ka sira la. O wadi wuli aja fi tariqi muharram, hadamaden ka taa fɛn dɔ bila mɔgɔw ka tɛmɛ sira kan mun bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ, o ye haramu de. Li anna tariqa limarat, parce que sira dabɔra tɛmɛbagaw de kama. Fali aja yu'attilu almaratu, mais ni ye tɔɔrɔ bila sira kan, minnu bɛ tɛmɛ ni sira ye, a bɛ se k'u ka tɛmɛli bali. Aw yu'ariduhum lil qatari, ou bien a b'u bila dansɛ ni qataru dɔ la. Masal misila an yuwaqqifa sayyaratahu fi tariqi, misali la e ka nin k'i ka mobili jɔ sira la, haja min al aja, nin ye tɔɔrɔ de ye. E n'i ka mobili kana bɛɛ tɛmɛ sira k'i ka mobili jɔ a la, tɔɔrɔli de don. Irsalul ma'i min al bayti fi tariqi, ou bien e ka ji bɔ ka bɔ i ka so kɔnɔ, ji bɔnnen ka bɔ i ka so kɔnɔ ka taa sira kan, haja min al aja, nin fana ye tɔɔrɔli de ye, o fana ye tɔɔrɔli de ye. O de qamamati fi tariqi, ou bien e k'i ka ɲama, i k'i ka taa i ɲama ta, i ɲama bɔ i ka so kɔnɔ ka taa ɲama bɔ sira kan, haja min al aja, nin fana ye tɔɔrɔli de ye. Sawan kana tariqa fil baladi aw fil bar, a kɛra sa ni sira in bɛ dugu kɔnɔ de, ou bien ni sira in bɛ kungo kɔnɔna de la. Ni mɔgɔ kɔni tɛmɛ sira de ye sira ye, kana tɔɔrɔ fɛn bira kan. Sira in bɛ dugu kɔnɔ de wa, ni sira in bɛ kungo kɔnɔna de la wa. O wada, o wadi li hijaratu, o wadi li aqsad, ou bien min ye faraw ye k'u bila sira kan, ou bien ɛwa kalanw iriw. Wadaw al hadidi bi tariqati nas, ou bien ka taa nɛgɛw k'u bila mɔgɔw ka sira la, bi turuqati nas, ou bien nɛgɛw ka t'u bila mɔgɔw ka siraw la. Hafurul hufari fi turuqati nas, ou bien e ka taa dingɛ dɔ sen mɔgɔw ka tɛmɛ siraw la. Kullu haja min al aja, nin bɛɛ tɔgɔ de ye ko tɔɔrɔli fɛ, nin bɛɛ tɔgɔ de ye ko tɔɔrɔli. Fa ija jaa muslim wa aja haja al aja, Ni silamɛ min nana nin tɔɔrɔ fɛn minnu n'an y'u fɔ hali u bɛ ni min tɛ ninnu yɛrɛ ye, n'i y'u sɔrɔ sira kan, i y'u bɔ sira kan, i y'u bɔ sira kan. Minnu bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ, i y'o bɔ sira kan. Aqalla tariqa minhum, i ye sira lankolonya ka bɔ u la. Fahaja dalilu ala imanihi, nin ye taamasiyɛn ni dalila ye k'a yira n na ko e ye mumini ye min bɛ tɔɔrɔ fɛn bɔ mɔgɔw ka sira kan. Nin ye dalila k'a yira ko ye muminu ye. Fa wadi ali aja fi tariqi min shu'abil kufri, ni min ye ka tɔɔrɔli fɛn fana bila sira kan, kafiriya tigɛw dɔ de don. Wa ijalatul aja an tariqi min shu'abil iman, min ye ka tɔɔrɔ fɛn bɔ sira kan, limaniya tigɛ dɔ de don. Mais min ye ka tɔɔrɔ fɛn bila sira kan, kafiriya tigɛ dɔ de don. Ka tɔɔrɔ fɛn bɔ sira kan, limaniya tigɛ dɔ de don. Qawluhu, ni ciden ko wal haya'u su'batu min al iman, n'a ko maloya ko limaniya tigɛ dɔ de don, limaniya jɔyɔrɔ dɔ de ye maloya ye. A fule ka hadisa de fɔre, hadisa min an y'a daminɛ la, an fule k'o de sarahu ka taa. Wal haya'u su'batu min al iman, ciden ko saami ni maloya limaniya jɔyɔrɔ dɔ de don, a tigɛ dɔ de don. Al haya'u khalqan yaj'aluhu Allahu fil insan, maloya ni saame jogo dɔ de don ni Ala b'a don hadamaden na. Yahmiluhu ala fil ma yujammiluhu wa yujayyinuhu, maloya ni saame a bɛ hadamaden bila i ka ko dɔ de kɛ, ko min b'i cɛɲi k'i masiri. Maloya bɛ hadamaden bila i ka ko dɔ de kɛ min b'i masiri k'i cɛɲi. Wa yamna'uhu mimma yudannisuhu wa yusanni'uhu, maloya bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden bali ka fɛn kɛ min b'i nɔgɔ ou bien min b'i cɛjuguya. Maloya bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden bali ko dɔ de kɛli la ou bien kuma dɔ fɔli la, kuma min b'i nɔgɔ ou bien kuma min n'a b'i cɛjuguya. Wali haya alladhi yahmilu sahibuhu ala alkhair, maloya min n'a b'a a tigi bila hɛrɛ kan, wa yab'aduhu ani sharri, ni a b'a tigi mabɔ kojugu la. Haja mahamudu, saami ni maloya min tanunen de o ye nin de. Saami ni maloya min n'a b'a tigi bila hɛrɛ fɔli ni hɛrɛ kɛli de la, a b'a tigi bali ka bɔ ayiwa kojugu kɛli la, ni maloya sugu de tanunen don silamɛya sariya la. Amma li haya'u alladhi yamna'u al-insana min fi'li al-khair, mais saami ni maloya min bɛ hadamaden bali hɛrɛ kɛli la, wa talabil ilmi, saami ni maloya min bɛ hadamaden bali dɔnni ɲinini la, wa su'alu amma askala alayhi, saami ni maloya min bɛ hadamaden bali i ka diinɛ ko min ɲagambira i bolo n'i tɛ se k'a ɲininka, fa haja haya'u majmumu, nin ye maloya ni saamiya min ye, nin lagosilen de don. Arabuw b'a fɔ nin de ma li annahu khajalu, arabuw b'a fɔ nin de ma ko khajalu, k'i yɛrɛ labila, k'i yɛrɛ lamalo, k'i yɛrɛ labila, u b'a fɔ nin ma khajalu, nin tɛ maloya ye, nin tɛ saame min tanunan don. Maloya o maloya n'a b'a tigi bali hɛrɛ kɛli de la, maloya maloya n'a b'a tigi bali dɔɔni ɲini de la, maloya maloya n'a a b'a a tigi bali ɲininkali la, a ka diinɛ ɲagambira a bolo, a tɛ se ka ɲininka maloya bolo, nin tɛ maloya, nin ye maloya min ye, nin ye saame min ye, nin lagosilen de don, nin tanunen tɛ, nin tɛ maloya ye, u b'a fɔ nin de ma le khajalu. Wa shu'abul iman kasiratu, limaniya tigɛ tigɛ n'a jɔyɔrɔmaw ka ca. Kama arafutum, komi a y'a dɔn cogo min, bidun wa sabun, 70 ani kɔ. Wagari kataba al-imam al-Bayhaqi mu'allafa kabiran, imamuna Bayhaqi a ye kitabu wallahi kitabu wallahi wallahi fɛnbaga a y'o wallahi nin na, maana a ye kitabu dilan nin kan, bayyana fihi shu'abul iman wa lahu mughtasaru matbu. Bon, a ye kitabu dɔ dilan ko shu'abul iman, kitabu belebeleba, wa sagira ka kitabu mughtasaru ka surunya a dama, o fana a ko o bɛ taba la ka bɔ, o tabalen don. Bayhaqi a ye kitabu belebeleba de dilan nin kan ka sagi ka mughtasaru a tabara. Wa min adillatil ulama, a bɛ dɔnnikɛbagaw ka dalilaw la, ala anna al-iman qawlu bil lisan wa i'tiqadu bil qalbi wa amalu bil jawarih. Ni dɔnnikɛbagaw ko ko limaniya ko kuma de don ni nɛn ye, Ani ewa ka da la dusukun kɔnɔ ani ka baara kɛ a baara kɛ n'u ka sufɛw ye. Balima, n'i y'a ye ahli sunna wal jamaa bɛ fɛn o fɛn fɔ aqidaw ni fɛnw na, kana miiri ko delila t'a la dɛ. N delila k'o fɔ n ko mɔgɔ caman bɛ se k'a fɔ k'u ko salafuw ko tɛ. U ka delila ye jumɛn ye? Salafuw bɛ se ka fɛn caman fɔ, u t'a fɔ ni kun ye, mais i b'a sɔrɔ delila bɔcogo dɔ b'u bolo ayaw ni hadisaw la. E ka limana i ka ala ɲɛsiran i ka faamu ma s'a ma istinbatu. Bon, k'a fɔ limaniya ye kuma de ye k'a fɔ ni nɛn ye ani k'a siri dusukun kɔnɔ ani k'a kɛwale kɛ, u y'a deliya ta yɔrɔ jumɛn? Qawluhu alaha la ilaha illallah haja yadullu ala alqawli. Ni ciden ko ko limaniya ko 70 ni ko de don, a tigɛlen don tigɛma 70 ni ko, mais a bɛ sanfɛta ye mun ye? La ilaha illallah. La ilaha illallah a bɛ fɔ ni mun ye? Han da n'a ko qawlu la ilaha illallah, a m'a fɔ qawlu, a m'a fɔ alaha la ilaha illallah. Bon, n'a ko alaha la ilaha illallah haja yadullu ala alqawli. Nin y'a yira n na ko limaniya ko a bɛ fɔ ni dan de, a bɛ fɔ ni da de. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam adinaha imatatu lajani tariq. N'a ko limaniya tigɛ tigɛ 70 ni kɔ, a dɔgɔma ou bien a laban o ye ka tɔɔrɔ fɛn bɔ sira kan. Hajan amalu, nin ye baara de. Mɔgɔ ka tɔɔrɔli fɛn bɔ sira kan, o ye baara de. Dalla ala anna li amala min al iman. Nin ne dalula yira n na ko baaraw bɛ kɔnte limaniya de la. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam alihayau su'batu min al iman. Ni ciden ko ko maloya ni saamɛ ni limaniya tigɛ dɔ de ye, haja fil qalbi. Saamɛ ni maloya bɛ kɛ dusukun de kɔnɔ, o bɛ dusukun de kɔnɔ. Alihaya innama yakunu fil qalbi, maloya bɛ kɛ dusukun de kɔnɔ. Fa haja dalilu ala anna al imana qawlu bil lisani wa i'tiqadu bil qalbi wa amalu bil jawari. Donc nin b'a yira n na ko limaniya kuma de don ni nɛn ye ani ka siri dusukun kɔnɔ ani ka baara kɛ ni sufɛw ye, ka baara kɛ ni sufɛw ye. Bon, min ni an ka risala ye, an ka risala ka muqaddima, risalatu abajed al-khayrawani, n'u b'a fɔ a ma maliku shagir, a ka risala muqaddima a bɛ aqidatu ala aqidatu ahli sunna wal jamaa, aqidatu salafu salim. Risala ka muqaddima b'o de kan. O de to saudiya ulamaw, saudiya ka dɔnnikɛbagaw tellement que o haminen don ni aqida ye, karamɔgɔba min bɛ yen n'a ma risala ka muqaddamu sarahu, a ka dɔgɔ. Abdul Muhsin Abadi, risala ka muqaddima ya sarahu, a bɛ sarafu ka aqida de kan. Sheikh Salih Fawzan Fawzan, risala ka muqaddima ya sarahu, a bɛ sarafu ka taabolo de kan. Ahmad ibn Yahya Najmi, risala ka muqaddima a y'a sarahu, a bɛ salafu ka taabolo de kan. Ninnu bɛɛ bɛ n bolo, n y'u bɛɛ muraja ani a tanaw bɛɛ a ka ca. Fɛn o fɛn y'u ka dɔnnikɛbaga ni ka karamɔgɔbaw ye, risala ka muqaddima bɛ salafu ka taabolo de kan, u y'a sarahu. Risalatigi ko cogo di limaniya la? A ko wa anna al imana qawlun bil lisani. Risala kolenje a ko limaniya kuma de don ni nɛn ye, wa ikhlasu bil qalbi, ani ka kalasi dusukun kɔnɔ, wa amalu bil jawarihi, ani ka baara kɛ n'a ka sufɛw ye. Yajidu yajidu al amal, ko baaraw b'a jidi, wa yanqusu bi naqsiha, ni ka baara ɲuman nagasira ko a bɛ nagasi. Fayakunu fiha naqsu wa biha jiyadatu. Ko baara jidili ko o bɛ limaniya in jidi, ko limaniya in bɛ nagasi, ko ewa ewa fayakunu fiha naqsu, ko nagasi bɛ kɛ limaniya la ni baara nagasilen ye, o biha jiyadatu, jidili bɛ kɛ limaniya la ni baara jidili ye, maana di baara ɲuman jidi la. A sagira k'a fɔ ko wala yakmulu qawlu iman illa bil amali, ko limaniya ko a kuma tɛ dafa abada i da i nɛn kan fo i ka baara de kɛ. Wala hawla wa amala illa bi niyati, Ko limaniya kuma n'a baara ko o fana tɛ se ka dafa fo a ka sɔrɔ ŋaniyalen bɛ dusukun na, a kalasilen bɛ dusukun kɔnɔ. A sagira k'a fɔ ko wala qawla wa amala wa niyata illa bi muwafaqati sunnati. Ko limaniya ka kuma a n'a baara a n'a ŋaniya k'o fana tɛ se ka dafa i bolo abada fo a ka bɛn ciden ka sunna ma. A ma risalatigi a ye limana fɔ cogo min, aqidatu ahli sunna wal jamaa ala fahamu salafu sal, u ye aqida fɔ cogo min, risala tigi ye aqida fɔ o cogo kelen de la, limaniya a y'a fɔ o cogo kelen de la. O de y'a to salafu ko alimanu khamsu nunati, n'i ye nin dɔ dɔrɔn limaniya fɔli bɛ nɔgɔya i bolo ahli sunna wal jamaa ka aqida kan. Ko limaniya ko nunu duuru de don. Alimanu khamsu nunati, limaniya ni nunu duuru de ye. Qawlu bil lisan, o tɛ nunu ye, a laban tɛ nunu ye wa. Qawlu bil lisani wa itiqadu bil janani wa amalu bil arkani yajidu bi taati rahmani wa yanqusu bi taati shaitan. Limaniya ni nunu duuru de. Qawlu bil lisani wa itiqadu bil janani wa amalu bil arkani yajidu bi taati rahman wa yanqusu bi taati shaitan. Ko kuma dɔ ni nɛn ye ani ka siri i dusukun kɔnɔ, dusukun de tɔgɔ ko aljanani. Janani ye de fɛn min dogolen don n'a tɛ ye. Ani ka siri dusukun kɔnɔ wa amalu bil arkani, arkani ye sufɛw ye, ani ka baara kɛ n'i ka sufɛw ye. Yajidu bi taati rahman, limaniya bɛ jidi ni bi taati rahman, ni arahmanu ka bato ye, ala ka bato ye. Wa yanqusu bi taati shaitan, limaniya bɛ nagasi ni shaitani batoli ye. Limaniya ye nin nunu duuru de ye. Tuma min arisilatigi a ye aqidata ahli sunna wal jamaa, a y'u ka aqida fɔ limaniya la. Bon, a sagira ka taa a ka kuma laban na ka salafu salihu ka taabolo fana yira, k'a fɔ fo hadamaden ka tugu salafu de kɔ. Kurana ani sunna, n'i ko i bɛ baara kɛ n'o fana ye, ka baara kɛ n'o fana fila ye tɛ, o tɛ wasa kɛ dɛ, fo i ka baara kɛ ni kurana ni sunna fana ye ala fahamu salafu salih. Fo baara ka kɛ ni kurana ni sunna fana ye salafu de ka faamu kan. O de la ko o yɔrɔ fana la a ko wa taatul a'immatil muslimina min ulati umurihim wa ulamaihim. Isalatigi ko a bɛ aqidati ahli sunna wal jamaa, k'u ka aqida de don min ye silamɛw ka koɲa bɛ mɔgɔ minnu bolo. Wa taatul a'immatil muslimina, ko ka tugu silamɛw ka ɲɛmaw kɔ, mina ulat faamaw, faamaw ɲɛmaw i ka tugu u kɔ, min ulati umurihim, u ka kow bɛ faama minnu bolo, silamɛw ka ko bɛ ɲɛma minnu bolo, faama minnu bolo, i ka tugu olu kɔ. Wa ulamaihim, ani silamɛw ka dɔnnikɛbaga ɲuman, i ka tugu olu kɔ. K'o ye aqidati ahli sunna wal jamaa. A ko wa itiba'u salaf salihi, ani ka salafu salihu i ka tugu olu kɔ, ko i ka tugu salafu salihu kɔ. Wa ikhtifa'u asarihim, ko salafu salihu ka nɔ i ka mina, asaru minnu sabatira u bolo, u bɔra ni bɔra sira minnu ye, k'u ka tugu olu de kɔ. Wal istighfar lahum, ko i ka ala yafa deli, ala ka yafa salafu salihu bolo. Wa tarikul mirai, a ko min ye sɔsɔli, sɔsɔli min tɛ tiɲɛ kan, ko i k'o to yen diinɛ la. Wa tarikul mirai wal jidal, ɲɔgɔn sɔsɔ caman, ka hadamaden sɔsɔ nkalon kan, alimiraw ɲɔgɔn sɔsɔ caman nkalon kan. Wali jidalu, jidalu ye mun ye? Jidalu ye de mɔgɔ min e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ t'i bolo, mais i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ, i ni mɔgɔw bɛ kuma pour jako n ka n ka tiɲɛ defa, n k'i ka nkalon defa k'a kɛ tiɲɛ ye. Jidalu ye nin de ye. Ahli sunna wal jamaa ka akida la, ɲɔgɔn sɔsɔ caman, kɛlɛ caman diinɛ la, ni ɲɔgɔn sɔsɔ caman, ani i ni mɔgɔ ka jidalu kɛ mɔgɔ min tiɲɛ ɲinina tɛ, ahli sunna wal jamaa ka akida tɛ, u tɛ sɔn a ma. Jidalu ye cogoya fila de ye dɛ. Bidiya mɔgɔ min n'a bɛ tiɲɛ ɲini de la, tiɲɛ de ɲagamira ale bolo, a y'a dɔn a bɛ fili la, a bɛ tiɲɛ ɲini na, ni o nana sunna karamɔgɔ min na ko i ka delilaw yira a la, ou bien a ka delilaw yira ɲɔgɔn na, subuha min b'a bolo, fili min b'a bolo, n'a ye tiɲɛ ye a bɛ se ka bɔ a ka fili la cogo min, ɲin jidalu i b'o kɛ. Nin jidalu dagalen de don, i bɛ nin kɛ, nin bɛ tiɲɛ ɲini de la, i n'o bɛ jidalu kɛ ka tiɲɛ yira a la pour a ka bɔ fili la. Mais bidiya mɔgɔ min laɲini tɛ ka bɔ n ka bidiya la, a laɲini ye de ka n'i ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ko a b'a ka bidiya de defa, a b'a ka nkalon de defa k'o kɛ diyagoya tiɲɛ ye. Ahli sunna wal jama ka akida la, sunnamɔgɔw ka dɔnnikɛbagaw, n'i ye nin dɔn bidiya mɔgɔ min na, i n'a kana kuma, i n'o kana kuma dɛ. O de filɛ ya n'a ko wa tarikul mirai wal jidal fi dini, sɔsɔli caman ani jidal kuma ɲɔgɔnya caman a to ye diina la. Wa tariku kullu ma ahdasahu al muhaddisuna, i y'a ye arisala komi nin fɛn ninnu nama kala ka faamu sa. A ko fɛn o fɛn, a ko ahli sunna wal jama ka akida dɔ fana, ko fɛn o fɛn de ko kuratigiw ye ko kura ko kura don diina la, k'e ko o to ye, i kan'o kɛ. Wa tariku kullu ma ahdasahu al muhaddisuna, bidiya mɔgɔw ni ko kuratigiw ye ko kura ko kura don diina la, ko i ko o ko kura ye ka to ye, kana kɛ, kana fɔ, kana kɛ. Donc risala mukaddima n ye yɔrɔ minnu tɔmɔ a la pour ka aqidatu ahli sunna wal jama k'a yira u la ko sunna ko min bɛ fɔ, ahli sunna jama ka aqida ko min bɛ fɔ, ko salafiya min bɛ fɔ, ko ko kura tɛ, a b'an ka fiqhu yɛrɛ de kɔnɔ. Ko kura tɛ dɛ, a b'an ka fiqhu yɛrɛ de kɔnɔ. Faamu de tun ma s'a ma, ou bien hali ni min ka faamu tun sera ma, a tun ma appliquer ka baara de kɛ. Mais k'a fɔ ko kura de ye salafiya ye, ou bien aqidatu ahli sunna jama ko ko kuraw de don, ko kuraw tɛ dɛ. A kɛ risala ka mukaddima bɛɛ ye salafu ka aqida de ye, a risala ka mukaddima bɛɛ ye aqidatu ahli sunna wal jama. Arkanul iman wa arkanuhu sittatun an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Arkanul iman a bɛna kuma limaniya ka jɔnsenw kan. Wa arkanuhu sittatu, limaniya ka jɔnsenw wɔɔrɔ de don. A fɔlɔfɔlɔ ye mun ye? An tu'mina billahi, i ka limana ni Ala ye. Ka limana ni Ala ye, a bɛ fɛn naani wajibi ka fɔlɔ. An tu'mina bi wujudihi, da la i ka limana n'a ye, ka da la i dusukun kɔnɔ ko Ala bɛ yen. I ka limana n'a ye ko Ala bɛ yen. Wal imanu bi rububiyatihi, filanan da la i dusukun kɔnɔ ka limana n'a ye ko Ala de ye danfɛn bɛɛ da. Da nin na ko Ala de ye danfɛn bɛɛ da. Sabanan wal imanu bi uluhiyatihi, i ka da la i dusukun kɔnɔ ko Ala de bato bɛɛ bɛ kɛ Ala de ye, bato tiɲɛlama bɛɛ bɛ kɛ Ala de ye. Naaninan al imanu bi asma'ihi wa sifatihi, i ka da la ka limana n'a ye ko tɔgɔ ɲumanw bɛ Ala la ani mankutu ɲumanw ni mankutu kɔrɔtalen sabatilen bɛ Ala la. Ala yɛrɛ ye tɔgɔ ni mankutu minnu sabata yɛrɛ la Kurana ni ciden ka sunna kɔnɔ. Donc i ka limana ni ninnu ye. Nin naani min ni filɛ k'u fɔ, n'i b'a fɛ ka ninnu faranfasiya sɔrɔ k'a kelen kelen delila minnu b'a la k'u dɔn, i bɛ taa Muhammadu bin Salih Uthaymin rahimahullah, a ye salasatu usulu min sarahu, i bɛ taa ta, a bɛ nin naani fɔ aw ye k'a kelen kelen delilaw fɔ Kurana ni hadisaw ni hakili la. Al-imanu bi wujudillah wal imanu bi rububiyyatihi wal imanu bi uluhiyyatihi wal imanu bi asma'ihi wa sifatihi. An tumina billah, ka limana ni Ala ye. N'an ko ka limana ni Ala ye, an ye naani in fɔ. Bon, n'an ko al-imanu bi, n'u ko tawhidi, tawhidi ye qualité saba ye. Tawhidi rububiyya, tawhidi uluhiyya, tawhidi al-asma wa sifati. N filɛ k'o saba de fɔ. Al-iman bi rububiyyati wal iman bi uluhiyyatihi wal iman bi asma'ihi wa sifatihi. Tawhidi ye nin qualité saba de ye. Tawhidi rububiyya, o b'a fɔ o de ma infiradullahi bi afwalihi, i ka Ala kɛ kelen ye Ala ka baara kɛtaw la. Ala ye baara minnu kɛ, i k'a kɛ kelen ye a ka baara kɛtaw la. Kana foyi fara Ala k'a ka baara kɛtaw la. Sankaba dali kana fɛn fara Ala kan. Sankaba a kelen pewu de sankaba wolonfila da, a kelen pewu de dugumakolo wolonfila da, a kelen pewu de hadamadenw da, a kelen pewu de bɛ garijɛgɛli kɛ, a kelen pewu de bɛ ɲɛnamali kɛ, a kelen pewu de bɛ fatuli kɛ, a kelen pewu de bɛ se ka hɛrɛ sama ka na mɔgɔ ma, a kelen pewu de bɛ se ka tɔɔrɔ ɲini ka bɔ mɔgɔ kan, a kelen pewu de bɛ se ka den d'i ma, a kelen pewu de bɛ se ka e kɛ mɔgɔ i tɛ den sɔrɔ, a kelen pewu de bɛ se ka bana las'i ma, a kelen pewu de bɛ se ka bana kɔrɔta ka bɔ i kan. Infiradullahi bi afwalihi, u b'a fɔ nin de ma tawhidi rububiyya, ka Ala kɛ kelen ye a ka kɛtaw la, a kelen pewu de bɛ sanji nati. Danfɛn tɛ sanji bɛ min bolo da, kisɛ kelen a tɔnni kelen, u bɛ t'u ka wari di minnu ma k'u bɛ se ka sanji nati, ni ale yɛrɛ ka sugunɛ kalela san'a ka se dɔgɔtɔrɔw ma u ka se ka labɔ, a bɛ wɔsi fo doloki bɛ ɲigin, sanji b'o bolo min. Donc Ala kɛ kelen ye a ka dali la, a ka kɛtaw la, o ye tawhidi rububiyya. Tawhidi uluhiyya huwa infiradullahi bil ibada, ou bien u b'a fɔ infiradullahi bi afwalil ibadi, ka Ala kɛ kelen ye batow la, ou bien ka Ala kɛ kelen ye jɔnw bɛ baara minnu kɛ, ka Ala kɛ kelen ye jɔnw ka baara kɛtaw la, jɔnw ka baaraw ka kɛ Ala kelen pewu ye, kana kɛ fɛn wɛrɛ ye. U b'a fɔ nin de ma tawhidi uluhiyya. Tawhidi al-asma'i wa sifati, tɔgɔ minnu bɛ Ala la, ni Ala ko arrajaku, ni Ala ko rahamanu, ni Ala ko rahim, i ka nin tɔgɔ ninnu sabati Ala la, ani mankutu arrahamanu ju rahmatul wasiya, Ala ye nɛɛma yiriwalen tigi de ye, arrahamanu ala le arsi istawa, mankutu Ala ko ale bɛ larisi kan, i ka ninnu sabati. U b'a fɔ nin de ma tawhid al-asma'i wa sifati. Tawhidi ye nin qualité saba de ye. Awa nin qualité saba min fana filɛ nin ye, dɔnnikɛbaaw ma ninnu tila tila n'u kun ye dɛ, bili istikhira'i wa tatabbu'i, u y'u ɲini k'u kala kitabu de kɔnɔ ka tugu ayaw ni dalilaw kɔ k'u bɔ u kɔnɔ. N y'o fɔ siɲɛ joli joli, n ko n'i ye suratul fatiha lajɛ, tawhidi qualité saba in bɛ yen. Kuranna damina, kuranna cɛmancɛ, tawhidi qualité saba in sabatira aya kelen kɔnɔ, kuranna laban tawhidi qualité saba in sabatira yen. Kuranna damina, alhamdulillahi rabbil alamin, tawhid rububiyya, arrahman arrahim maliki yawmiddin, tawhid al-asma wa sifati, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tawhid uluhiyya. Suratul Fatiha. Kuranna camancɛ, rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Suratu Maryama kɔnɔ, Ala ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma, tawhid rububiyya, sankaba wolonfila ani dugumakolo wolonfila ani min bɛ san ni dugu cɛ, u tigi ye Ala de ye. Fa'budhu wastabir li ibadatihi, tawhid uluhiyya. Ala bato, i ka sabati Ala ka bato kan. Hal ta'lamu lahu samia, tawhid al-asma wa sifati. Yala i bɛ misali don Ala la wa? Tawhid al-asma wa sifati aya kelen kɔnɔ, tawhid qualité saba sabatira kɔnɔ suratu Maryama la. Kuranna laban, Ala ko qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas, tawhid rububiyya, ilahin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, tawhid rububiyya, malikin nas, tawhid al-asma wa sifat, ilahin nas, tawhid uluhiyya. Donc ninnu ma dɔw ko ko Muhammadu ibn Wahhab, dɔw b'a fɔ ko Ibn Taymiyyah ko ale de ye tawhidi tila, sinon tawhidi de kɛlɛ. Ayi, tawhidi tilali a bɔra ayaw de kɔnɔ kuranna la. Nin ye tawhidi uluhiyya ani tawhidi al-asma wa sifat. Donc tawhidi ye nin qualité saba ye. Awa tawhidi tana shirikun, a fana qualité saba, dɔw b'a kɛ fila ye, shirikul akbar wa shirikul asghar wa shirikul khafiyu. Wa shirikul khafiyu, dɔw ko shiriku ye fila de shirikul akbar o shirikul asqaru ko shirikul kafiyu filɛ shiriku kafiyu dɔ bɛ yen fulankafoya kunbaba de don shiriku kafiyu dɔ bɛ yen a bɛ don fulankafoya fitini la o de y'a to dɔw ko fulankafoya kɔni ye kalite fila de ye shirikul akbar o shirikul asqaru ko parce que n'i y'a lajɛ n'i ko shirikul kafiyu k'o kɛ kalite sabanan ye ko n'i y'a lajɛ min ye ka silamɛya bila kɛnɛ kan ka kafiriya bila i kɔnɔ nin ye shiriku jumɛn ye ni munafiki nin ye jumɛn ye nifakul akibaru nin ye shirikul akibaru de mɔgɔ min bɛ kafiriya bila kɛnɛ kan mɔgɔ min bɛ silamɛya bila kɛnɛ kan kafiriya b'i dusukun kɔnɔ nin ye fulankafoya kunbaba de donc mais fulankafoya min da dogolen de filɛ dusukun kɔnɔ li wa kafiriya in dogolen de filɛ dusukun kɔnɔ i m'a bɔ mais an t'a fɔ ko i ka siriku ye sirikun kafiw ye sirikun kafiw min don sirikul akibaru b'i labɔ diina kɔnɔ bon mais dɔw y'a tila ko saba olu ye cogo jumɛn fɔ sirikul akibaru o dɔnnen don fɛn o fɛn diina la n'i y'a kɛ dalilaw nana ko a b'i labɔ diina kɔnɔ pewu u b'a fɔ o de ma sirikul akibaru bon aya min ne a ye siriku fɔ ou bien hadisa dɔ ye siriku fɔ mais a m'a fɔ ka fara kan ko a b'i ladumɛ jahanaba kɔnɔ ou bien a b'i bɔ diina kɔnɔ n'u o nana o b'a fɔ o de ma sirikul asgaru o misaliya dɔ ye jumɛn ye man halafa bi ghayri llahi faqad ashraka ciden ko ni mɔgɔ min kalina ni fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye i ye filanan fara ala kan a ko faqad ashraka a m'a fɔ i bɔra diina kɔnɔ a m'a fɔ i bɛ dumɛ jahanaba kɔnɔ donc nin y'a yira n na ka kali ni fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye sirikul asgaru de don mais a bɛ se k'i kɛ mɔgɔ bolo ni sirikul akibaru ye n'i ka ŋaniya ye ni e kalina ni fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye i bɛ ala bonya cogo min n'i ka kalili ye i y'o danfɛn fana bonya o cogo de la n'i ka kalili ye nin kalili sugu b'i lase sirikul akibaru ma n'i ka ŋaniya ye mais e kali n'a ye ko mɔgɔba don mais a ka bonya t'i bolo komi ala ka bonya dɛgɛrɛ o ye sirikul asukari ye mais n'i kalina ni fɛn wɛrɛ min tɛ ala ye k'a bonya de a bonya dɛgɛrɛ b'i bolo komi ala ka bonya bɛ cogo min de i bolo o b'i lase sirikul akibaru ma mais n'a ma se o yɔrɔ la u b'a fɔ sirikul asukari sirikul kafiyu a dɔ ye mun ye cilen ye o dɔ tafsiri an ye o bɛ o dɔ de tafsiri masha Allah wa shita lawla Allah wa anta parce que ninnu ye kumaw de ye u ka nɔgɔ hadamadenw nun kan hali tawhiditigi dɔ b'u fɔ i tɛ b'u kalama ni ala ni jɛnna n'a ye ni ala ni karisa tun tɛ suro ni wulu in tun tɛ jɔn tun bɛ don an kan suro ni nin kɔnɔ in tun ma kanbɔ jɔn tun bɛ don an kan suro ni karisa tun ma sɔgɔsɔgɔ binkɛla tun bɛ don an kan ninnu de ye sirikul kafiyu kumaw dɔw bɛ mɔgɔw ka kumakanw na mais fulankafoyaw de don fulankafoya degelen de don a dɔ fana ye ciden y'a a sara a tawsiri e ye mɔgɔ ye i wulila i dusukun kalasilen ka don sali la mais e b'a kɛ ka sali i bɛ bɔ min kalama ja i ɲɛ b'a la mɔgɔ dɔ b'a kɛ k'i lajɛ i ka sali la i y'a dɔn karisa b'a kɛ k'i lajɛ de bon i ye sali ɲa k'i ka ɲɛ ko parce que i b'a dɔn i y'a dɔn ko karisa b'i lajɛ ciden ko ye sirikul kafu ye o ye siriku fana bɛ don sirikul kafiyu la donc n'u ko fulankafoya a fana tilalen ka taa nin tila yɔrɔma saba sirikul akbaru wa sirikul asgaru wa sirikul kafiyu faranfansiya min bɛ sirikul asgaru ni sirikul akbaru cɛ diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ sirikul akbaru a b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ mais sirikul asgaru o donna baara min na a b'o de tiɲɛ a t'i ka baaraw tɔ tiɲɛ sirikul akbaru a b'i labɔ silamɛya kɔnɔ pewu mais sirikul asgaru o t'i labɔ silamɛya kɔnɔ o ye fasika de a b'i bolo diɲɛ kɔnɔ sirikul akbaru n'o sabatira i kan n'i sara an t'i ko an t'i kasanka an tɛ salli kan an tɛ duwawu k'i ye an t'i ka su don silama kaburuso la mais sirikul asgaru an b'i ko an b'i kasanka an bɛ salli kan an bɛ t'i su don silama kaburuso la i ka tiɲɛ tabagaw b'i ka tiɲɛ ta mais ni sirikul akbaru sabatira min kan i ka tiɲɛ tabagaw t'i ka tiɲɛ ta ni silamaw de don e bɔra silama kɔnɔ awa sirikul akbaru a muso ni silama de don a diyagoyalen b'an kan ka furu buruja ka bɔ n'a ka muso cɛ A bɔlen don silamɛya kɔnɔ, mais sirikul asgaru tigi, a muso bɛ se ka to a bolo. Ninnu ye diɲɛ kiriw ye, u tɛ kelen ye. Lagara kiriw la, sirikul asgaru ni sirikul akibaru, lagara kiriw la, faranfasiya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, n'i donna jahanaba kɔnɔ ni sirikul akibaru, i tɛ bɔ, i bɛ dumɛ jahanaba kɔnɔ, i tɛ bɔ. Mais n'i donna jahanaba kɔnɔ ni sirikul asgaru de, sɔsɔli b'a la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ, sɔsɔli b'a la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Dɔw ko n'i donna ɛwa jahanaba kɔnɔ ni sirikul asgaru de, i bɛ bɔ, sɔsɔli t'o la, i bɛ bɔ. Sɔsɔli bɛ min na, n bɛn'o fɔ. A ye ninnu faamu. Lahara, sirikul akibaru ani sirikul asgaru, faranfasiya b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Fɔlɔ, sirikul akibaru, n'i donna jahanaba kɔnɔ, i tɛ bɔ. Sirikul asgaru, n'i donna jahanaba kɔnɔ ni sirikul asgaru de ye, i bɛ bɔ. I labɛn bɔ bɔ nin ye fila ye. Sabanan, sirikul akibaru, n'i n'a sera lahara, yafa t'i ye. Inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ala ko ne Ala, ni mɔgɔ min sara fulankafoya kan, i n'a nana lahara, n tɛ yafa i ma. Ni junubu min bɛ fulankafoya kɔrɔ, n b'o yafa mɔgɔ min ye n diya. Lahara, sirikul akibaru, yafa tɛ yen. Sirikul asgar, yala Ala b'a yafa i ye lahara ou bien Ala t'a yafa? Wala sɔsɔli nana nin yɔrɔ de la. Yala sirikul asgar, Ala b'a yafa i ye lahara ou bien Ala t'a yafa? Sɔsɔli bɛ nin de la dɔnnikɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko sirikul asgar, ko yawmal qiyamah don, ko Ala t'a yafa. A y'a ka delila kɛ mun ye? Ko aya kɔnɔ, Ala ko inna allaha la yaghfiru an yushraka biha, ko nekira de don, ko Ala ma fulankafoya bɔ fulankafoya la dɛ. A ko ni mɔgɔ mɔni fulankafoya sera ale Ala ma lahara, a t'a yafa dɛ. Ko Ala ma fulankafoya bɔ fulankafoya la dɛ. A ko ale tɛ yafa fulankafoya de la dɔrɔn. Donc a kunbabaw, a fitinin, ko Ala tɛ yafa la dɛ. Mais faranfasiya bin bɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Kunbaba, ni Ala ma yafa la, n'i donna jahanaba kɔnɔ, i tɛ bɔ. Mais fitinin, hali ni Ala ma yafa la, n'i donna jahanaba kɔnɔ, n'i ka junubu hakɛ janana ka bɔ i la, i bɛ bɔ. A y'a faamu? Donc a bɛ komi wagati sera. Donc ni Ala sɔnna, bon, ni warikanuhu sittatu, derisu wɛrɛ ka derisu bɛ kɛ o ye ka taa. Donc ka kuma k'a la ka taa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. أصول ثلاثة، page 138. المرتبة الثانية، تعريف لا إله، تعريف الإيمان. المرتبة الثانية، الإيمان، وهو 79 شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye alamisa su ye, hijiriya 1443, shaharu zulqada, min ye hijira san kalo 11 na. Bi su in ye o filanan de jate min n'an y'a sɔrɔ Saudiya ka jate la, bi su in ye a filanan de. Miladi nasaraw ka jate, 2022, san kalo 6 na, bi su in ye o fana filanan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajaku, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ Sheikh Islam Muhammadu Ibn Abdul Wahhab a ka kitabu kɔnɔ, Sarahu Salasatul Usul. Almartabatu Saniya, Taarifu liiman, a ko silamɛya marataba filanan ko ka limaniya dɔn. Limaniya yɛrɛ jumɛn ye fɔlɔ? Limaniya ka dɔn. Almaratabatu saniyatu al-imanu huwa bid'un wa sab'una subata فعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء صوبة من الإيمان. فالإيمان أعم من الإسلام. N'u ko limaniya, ale labɔnnen don ka tɛmɛ silamɛya kan. فكل مؤمن مسلم وليس كل مسلم مؤمن. Mumini bɛɛ silama, mais silama bɛɛ tɛ mumini ye. فالإيمان أعم من جهة نفسه. Limaniya a yɛrɛ fɛ, limaniya yɛrɛ la, fɛn labɔnnen de don. وأخص من جهة أهله, mais limaniya dunkew, limaniya kɛrɛkɛrɛnnen de o yɔrɔ la. Maana n'u ko limaniya yɛrɛ, silamɛya donna a kɔnɔ, a fɛrɛlen don o la. N'u ko limaniya a yɛrɛ la, a fɛrɛlen don, mais a ka mɔgɔw fana, u kɛrɛkɛrɛlen de don. Mɔgɔ minnu ye muminiw fana ye, u kɛrɛkɛrɛlen don ka bɔ silamɛw tɔw cɛ la. والإيمان في لغة تصديق. Luga, n'u ko limaniya, a kɔrɔ de ye tiɲɛtigiya, ka da fɛn na ka tiɲɛtigiya. قال تعالى على لسان إخوة يوسف. Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, Yusufu ka balimaw nɛn kan: وما أنت بمؤمن لنا أي بمصدق لنا. U ko fa ma, e tɛ da aw na. Donc luga la, n'u ko limaniya, o ye de ka da fɛn na, a tasdiq, ka da fɛn na. وأما الإيمان في الشرع, mais sariya la, n'u ko limaniya, فهو كما فسره أهل السنة والجماعة. Limaniya bɛ kɛ sariya la komi أهل السنة والجماعة y'a tafsiri cogo min: قول باللسان, ka kuma ni nɛn ye k'a fɔ, واعتقاد بالقلب, ani ka siri i dusukun na, وعمل بالجوارح, ani ka baara kɛ n'a ye ni sufɛw ye. يزيد بالطاعة, a bɛ jidi ni bato ye, وينقص بالمعصية, a bɛ nagasi ni ye Ala sɔsɔ. وهو بهذا التفسير يكون حقيقة الشرعية. Ni limaniya ni tafsiri kan, limaniya bɛ kɛ sariya ka haqiqa yɛrɛ. لأن الحقائق ثلاث, parce que haqiqaw saba de don. حقيقة اللغوية, u b'a fɔ ko lugatigiw bolo haqiqa, وحقيقة الشرعية, ani sariya ka haqiqa, وحقيقة عرفية, ani laada haqiqa. Haqiqaw ye nin saba de. فتفسير الإيمان بهذا التفسير, n'i ye limaniya tafsiri nin tafsiri la, وهو حقيقة الشرعية, limaniya haqiqa yɛrɛ nin de sariya la. فالإيمان نقل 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 فالإيمان نقل من المعاني اللغوي إلى معاني الشرعي. Limaniya ka ta ka bɔ luga maana la ka taa a bila sariya maana kan. فالإيمان قول باللسان, limaniya de kuma ni nɛn ye. لا بد من النطق والاعتراف باللسان. A tɛ ɲa, n'u ko i bɛ kɛ mumini de, a tɛ ɲa i ka kuma ni limaniya, i ka kuma ni i nɛn ye, ka kuma n'a ye ni nɛn ye. واعتقاد بالقلب, i dusukun fana k'a siri. لا بد من أن يكون ما ينطق به باللسانه معتقدا له بقلبه. Fo a ka kɛ i bɛ min fɔ ni nɛn ye, a k'a sɔrɔ a bɛ dusukun fana kɔnɔ, dusukun fana dara la. وإلا كان مثل إيمان المنافقين الذين يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. N'i ka limaniya ma kɛ o cogo la, min bɛ i nɛn kan, a ka kɛ i dusukun kɔnɔ. N'i ka limaniya ma kɛ o cogo la dɔrɔn, i ka limaniya bɛ kɛ komi munafagiw ka limaniya. Munafagiw ye limaniya fɔ u nɛn kan min tɛ u dusukun kɔnɔ. Wala yakfi alqawlu billisan wal-i'tiqadu bilqalbi bal la budda bil amali, la budda min al amal bil jawarihi aida. Awa tuguni, limaniya kuma, n'i y'a fɔ ni nɛn ye, i dalen b'a la i dusukun kɔnɔ, fo a ka sɔrɔ sufɛw fana u ka